awa solika wuli o de ɲɔgɔn b'a kɛ cogo di wajibati k'a dɔn sɔmingelen don min ye marifatigiw ye wajibati banbanji ani binganikɛla kɛwalew wajibati k'a don caman bɛ munumunu salu la kulukɔrɔna mara la wajibati waati dɔ sera sa jamana den kelen-kelen na bɛɛ ye an ka k'an dama ta sɔrɔdasi ye an ka k'an dama ta cɛ ye wajibati k'a dɔn cɛmuga cɛ naani o ka taa du kelen mumɛ bɛɛ lajɛlen ja tigɛ wajibati o ye kɛwale min jɛgɛ jugu ka cɛw baloli sɛbɛnnikɛla ko sɔmingelen don kunnafoni kɔni dira kulukɔrɔ komini kɔnɔ wajibati i k'a dɔn mɔgɔw ɲɛfora i k'a dɔn marifatigiw kan u fila fila bi yaala la moto sanfɛ n'i y'o ye bɛɛ bamanji kɛwale kɛbaw don wajibati jango min ye kɔsɛ in na bingani kɛwale minnu kɛra ayiwa kure mali kangaba ani kiɲɛyɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ o de la an k'an jan don an yɛrɛ la i bile kana marifata i kana se ka cɛsiri k'o da wajibati ka kunnafoni dili joona n ye ninnu ye nin yɔrɔ in na u bɛ taa nin yɔrɔ in na u dogolen don nin du in kɔnɔ i ka ko o kɔni fɔ b'a ye wajibati k'a dɔn man ka maa si dɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko ko min kɔni ye awa kulukɔrɔ siraba kelen ka gosiw ka taa fo banama n'a lamini maa caman sɔrɔla minnu kɔni y'a dira i k'a dɔn kana tigilamaw la u ka wulikajɔ bolo da sabula u sɔminen don min ye kolokani ye naarɛ na kangaba farabana samaya o fanfɛlaw la wajibati ka taa tracteur usine min yɔrɔ min u sɔmina k'a fɔ bamanji mototigiw u bɛ munumunu sala marifa bana mininen b'u sen kan u b'a ka taama fila fila wajibati k'a dɔn ni bala k'u ye u bɛ se ka tunu tɛ pelenketew sɛbɛnnikɛlaw ko kɔsɛ in na maa caman sɔmina minnu kɔni ɲɛ sɛrɛyala ma min ye marakadugu sirakɔrɔ wajibati k'a dɔn ayiwa ka tɛmɛ kana yekebugu ni min ye ɲɔnzɔnbugu ye caman y'a fɔ o fanfɛlaw la ka taa fo wolodo o fanfɛla ninnu na u ye maa caman ye a bi cɛ 30 bɔ u bɛ moto kan wajibati o kuma an bɛɛ k'an jan don an yɛrɛ la ka jateminɛ kɛ an minnu bɛ kungo kɔnɔ t'a la an minnu bɛ ayiwa duwa ɲini na wajibati n'an ɲɛ fora la ka lakanabaw ladɔnniya wajibati sabula jamana in bɛ yɔrɔ min na an bɛɛ lajɛlen kan ka k'an dama ta sɔrɔdasi ye n'i ma se k'u siri k'u da i ma se ka maafaw la wajibati kunnafoni di o de la min kɔni ye bamanji kɛwale kɔsɛ in na a yira k'a fɔ min kɔni ye banamayanfa in ye i k'a dɔn u ye ayiwa kojugu caman kɛ ka taa fo sirakɔrɔla naarɛ na ani kangaba wajibati k'a dɔn nin marifatigiw silamɛw tɛ binganikɛla kɛwalew don maafa kɛwalew don sabula banama lamini dɔw bɛ yen u y'a diyagoya yɛrɛ dɔw ka jaga sara wajibati i k'a dɔn kɛbuw kɔ o kuma nin bamanji ninnu ni ɲɛfɔriw la yɔrɔ o yɔrɔ wajibati k'a dɔn i kan ka ɲɛfɔli kɛ y'a dɔn o yɔrɔ in kɔni warankatalen don fo narayanfa in fɛ wajibati sabula o bɛ ne ka yen kɛ u dagayɔrɔ ye nka sɔrɔsiw n'a sama ka b'u la. namu ye an ka région mun bɛ n'an k'a ma ko Gawo terroriste minnu kɛn bɛ ka suman k'o tigɛ ka bɔ Gawokaw la e ko nin waati na gɛrɛn tɛ a sirilen tɛ ka da terroriste ninnu tɛgɛ wa maa mun bɛ n'an y'o ninkɛnɛ k'o karaba o dagosi o bɔnnen bɛ kosɛbɛ o ma ɲɛ mun kɔ i bɛna ye k'a fɔ ko n bɛ terroriste 2 ɲɔgɔnna bɛ yen n'u bɛ jɛkulu la jɛkulu n'an k'a ma ko EJS EJS terroriste maa 2 e ko olu ma marifaw bila wa a t'u yɛrɛ di mun ye an ka cɛfini tabaw ma k'a yira k'a fɔ anw filɛ wa an ye terroriste an y'a haramu sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Ablaye Jara ko fɔ a ko nin waati na mun ye situation sécuritaire ye n'o bɛ lakana o ko fɔ an ka jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko min ye région de Gao ka taa bila fo zone des 3 frontières kɔnɔna la nin waati na ko min ye armée kɔni a kɛn bɛ ka kabako o lamaga ye koyi terroriste minnu b'o o yɔrɔ ko fɔlɔ in na i b'a ye k'a fɔ ko min ye jɔyɔrɔ a ban b'u bolo ka sigiyɔrɔ ban tayɔrɔ kɔni ban bɛ ko gɛrɛntɛ yɛrɛ de kɔni armée kɛlen bɛ ka sigi nin waati na ka da u kan a ko min ye gɛrɛntɛ mun n'a bɛ u kan nin waati na n'o bɛ jɛkulu ko fɔ n'an k'a ma ko EJS olu minnu kɛn bɛ ka gɛlɛya belebele k'o lase mun ye Gawo n'a lamini ma a bɛ waati bɔ a ko min ye armée malienne kelen bɛ ka wuli ka jɔ k'o bila sen kan nin waati na saloli yɛrɛ baara de kɔni o dabɔlen don Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen koyi a ko min ye kibaruya sɔrɔla ka bɔ min ye armée malienne maaw yɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye maa 2 ɲɔgɔnna n'o bɛ terroriste ko fɔ terroriste minnu bɛ a ka jan n'u tun bɛ jɛkulu la EJS ɲɛma ko ninnu ye marifa bila ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ lajɛlen k'o bila décembre kalo tile 14 tɛmɛnen ka t'u yɛrɛ di mun ye an ka wolomasiri tabaw ma o sababu u y'a dɔn k'a fɔ n'u ma t'u yɛrɛ di
olu ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka sa cogo min na e ko yɛrɛ bɛna to faabali wa ne ma i b'a ye k'a fɔ k'olu kɔni olu taar'u yɛrɛ di armée malienne ma yɔrɔ min bɛ yen n'an k'a ma ko Gourma Dansongo olu taar'u yɛrɛ di armée malienne ma o yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ k'u ye kɛlɛ dabila Abla Jara hali bi a y'a jira k'a fɔ ko nin ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ koyi nin waati in na ko min ye armée malienne kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ de k'o bila sen kan jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ terroriste jɛkulu ko fɔ n'an k'a ma ko EGS olu de tun kɛn bɛ ka gɛlɛya ta ka maaw k'u sɛgɛrɛ Menaka ka gɛlɛya ta ka maaw k'u sɛgɛrɛ Ansongo u kɛn bɛ ka gɛlɛya ta ka maaw k'olu sɛgɛrɛ jamana in a kɔnɔfɛn fan caman sɛbɛnnikɛla ko armée malienne wulilen don o kama nin waati in na a ko hali dɔgɔkun tɛmɛnen a nana ye k'a fɔ k'u ka maaba dɔ bɛ yen n'o b'u ka maajuguba dɔ ko fɔ ale de y'u ka ɲɛmaa dɔ ye wari o wari na a bɛ don jɛkulu in kɔnɔ n'o bɛ EGS ko fɔ a wari in bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ni cɛ kofɔlen in ka bolo de kan a ko dɔgɔkun tɛmɛnen na Ahmed Ag Dita ɲɛmaa ko min ye armée malienne kɔni k'u ye ale kɛ c'est tout c'est fini o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ i b'a ye ka wulikajɔ belebele de kɔni bilala sen kan armée malienne bolo k'u kunda Menaka kan o Menaka taali kɔni o kɛra sababu ye nin terroriste cɛkuluba in n'o bɛ Ahmed Ag Dita ko fɔ Madu Mɛga ɲɛmaa ka tɛgɛ ta ka d'a kan ten jari sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ armée malienne kɛn bɛ ka wulikajɔ min k'o bila sen kan nin waati in na mun ye région de Gao ale kɔnɔna la k'a kɛn bɛ sababu ye terroriste jɔyɔrɔ o b'an b'u bolo yɔrɔ o b'an bɛ dayɔrɔ o b'an na ko boli yɔrɔ yɛrɛ kɔni o dɛsɛ b'u bolo a ma ɲɛ mun kɔ ko maa 2 nani yɛrɛ di mun ye armée malienne kɔni ma koyi